An bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitanɛ dangatɔ ibilisa tɔɔrɔ ma. An b'an sinti ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye, Ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi. Ɔnhɔn. Ɛɛ suratu Hudu nɔfɛtugu don. Wa man mɔgɔ min sa azlamu mɔgɔ jumɛn jurumu ka bon ka tɛmɛ mɔgɔ kan iftara mɔgɔ min ye nkalon tigɛ mɔgɔ min ye tigɛli kɛ alalahi ni ka da ala la kaziban nkalonkuru la ko aw ko ko kira ta tɛ tiɲɛ ye bon kira ko ni ne ta tɛ tiɲɛ ye ne kunko ye n ta de ye jɔnni bɛ yen ni danga b'o kan n'o jurumu ka bon n'o yɔrɔ ka jan ala la ka tɛmɛ mɔgɔ min y'i tugu ka nkalon da ala la ko ala ye nin fɔ ne ye k'a sɔrɔ a m'a fɔ ko tuma na o y'aw sago sɔrɔlen ye ni ne ta kɛra nkalon ye naam o tigilamɔgɔw yuraduna olu u bɛna olu jɔ u ma ɲɛ kɔrɔ lahara don Ɔ seerew bɛna a fɔ o don sa ninnu minnu filɛ nin ye ninnu de ye mɔgɔw ye minnu ye nkalontigiyali kɛ ka da u ma na i k'a dɔn ala ka danga zalimina o bɛ tɔɲɔnikɛla kan i y'a faamu o tuma na a ko nin yɔrɔ in na ulayika mɔgɔ minnu ye nkalon tigɛ sa ka da ala la walima minnu ye ala kira sɔsɔ k'a fɔ kira tɛ k'a ka kiraya nangari ka sɔrɔ kira don ulayika yuraduna ala rabbihim u bɛn'u bɛɛ kelen kelen jɔ i kelen ala kelen o tuma na ala bɛ sɔrɔ ka na kiiri tigɛ sa ɔ wa yakulul ashhadu ɔ al ashhadu hadisa caman de nana ni a seereyali ye dɔw ko mɛlɛkɛw de don o tuma na minnu ko mɛlɛkɛw don hadisa caman b'a la ko ashhadu ye mɛlɛkɛw de ko ye nka dɔw fana ko al ashhad ko nabi ɲumanw de don ani kiraw o fana hadisa caman b'o la nka u nana ni ala ka kuranɛ aya dɔ ye o la ko alahu taala ko wa yawma nab'asu fi kulli ummatin shahidan alayhim min anfusihim wa ji'ina bika shahidan ala haula'i aha mana don min na ne ala bɛna seerew wuli mando bɛɛ kan o bɛ seereya u kan lahara don k'a fɔ u y'a kɛ ka ɲɛ walima u y'a kɛ ka tiɲɛ mana n bɛna ni e muhamadu yɛrɛ ye shahidan ala haula'i ne n'i jɔ ninnu kan i ka k'u seere n'a sɔrɔla u sɔnna walima u banna ɔ o tuma na o tuma na wa yakulul ashhadu seerew b'a fɔ tuma na seerew ye jɛni ye sisan kiraw nabi ɲumanw mɛlɛkɛ minnu bilala k'i ka fɛnw sɛbɛn i ye ko kɛ mumini yɛrɛ minnu ɲɛ na n'u y'a kɛnɛ kan ta ye o tuma na ko o seerew de bɛna jɔ lahara don sa ayiwa aha ayiwa seerew bɛ wuli ka jɔ don min na ayiwa o tuma na kiraw de bɛ kɛ seereya ye o don mɛlɛkɛw fana bɛ kɛ seere ye mumini minnu n'a kɛra olu fana ɲɛna o bɛ kɛ seere ye mana u ye ɲɔgɔn sama mais ɲɔgɔn sama yɔrɔ tɛ parce que ni nana ni hadisa camanba ye k'a fɔ ko mɛlɛkɛw de ko don bon o tɛ baasi ye o mɛlɛkɛw b'a la o parce que kiramal katibina ye mɛlɛkɛw de ye i bɛ min kɛ i bɛ ɲuman ni juguman min kɛ olu de b'a sɛbɛn o tuma na mais ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ muhamadu n'i nana i jɔ ninnu ka seereya kɔrɔ lahara mana o kɔrɔ ye nabi ɲumanw ni kiraw fana bɛ kɛ seerew ye muminiw fana bɛ kɛ seerew ye adamaden yɛrɛ bɛ kɛ seere ye yɛrɛ k'a fɔ fa'tarafu bi zanbihim tuma na adamaden yɛrɛ bɛ k'i yɛrɛ ka seere ye naam o tuma na o de la a ma kɛ seere ye a kɛra seerew ye el ashhadu naam haulai lezina o tuma na a bɛ fɔ olu de bɛna seereya kɛ ala ɲɛ kɔrɔ sa ninnu de ye mɔgɔw ye minnu filɛ i kɔrɔ kazabu ala rabbihim ninnu de ye nkalon tigɛ ka da u ma na ala la'anatulahi ala ka danga ala zalimina o bɛ tɔɲɔnikɛlaw kan lezina tɔɲɔnikɛla minnu ko don n'u ye kunbɛli kɛ an sabililahi ala ka diinɛ natɔ kunbɛn naam U ye ɲinini kɛ o siratigɛ in na iwajan, k'u b'an kɔlɔn, wa hum, ka sɔrɔ olu yɛrɛ ni lahara seli ye, olu tigitigi kafiruna, u dalen t'a la. E y'a faamu wa? O tuma na danga bɛ jigin u kan, lezina yasuduna an sabilillahi, minnu k'u bɛ Ala ka sira kunbɛn ni Ala ka dalilu minnu nana, ni diinɛ tiɲɛ nana, jamakulu dɔ bɛ wuli ka kɛlɛ kɛ k'o sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ k'a sɔrɔ yɛrɛ kɛlɛ don. Nin ye kira ni kafiriw de ye, mais kira yɛrɛ siranna silamɛ nafigi minnu ɲɛ. Baya ko lajɛ, ni gosi kɛra baya la yɔrɔ o yɔrɔ, dɔ ɲɛ bɛ bilen. Bon, ka sɔrɔ hakika yɛrɛ la, silamɛya yɛrɛ ye baya yɛrɛ de ye. Ni baya tɛ dɔrɔn, silamɛya tɛ yen, a tɛ yen. Silamɛya nana ka jogojugu kɛlɛ ka na ni jogo ɲumanw ye. Ɔ, ni maa min ko a ye jogojugu dabila, maa m'a fɔ dɛ, Ala de y'a fɔ. Mais ko pɛtu, mais ka sɔrɔ u bɛ ka k'u yɛrɛ kɛlɛ. N'a fɔra a ye a kana mɔgɔ faga, ɛ, ni maa min y'o kɛlɛ, ni maa y'i yɛrɛ faga don min na, walima k'i den dɔ faga, a e tɛ se ka fɛn fɔ dɛ. A ye jɛnɛya dabila, ɛ, ni e y'o kɛlɛ k'o tɛ Ala kumakan ye, a n'u yɛrɛ muso bɔsi la don min na, i b'a ye dɛ. O tuma na a bɛ nin cogo in de la. Mɔgɔ ninnu yɛrɛ, i b'i yɛrɛ de kɛlɛ. Yasuduna an sabilillah, i mana Ala ka sira mana na yɔrɔ o yɔrɔ, u bɛ t'u jɔ a ɲɛ k'u b'a kunbɛn, ka sɔrɔ fɛn kunbɛn ta tɛ. Ayi, Ala b'i ni tigɛ, i bɛ taa jahanamɛ kɔnɔ. Ala ka diinɛ bɛ tila ka bange, foyi tɛ se k'a bali, ou bien a k'i malo k'i sigi, i t'i min fɛ i k'a y'i ɲɛna. Ala ka ko bɛ tan de. Ou bien lezina yasuduna an sabilillahi, minnu b'a fɔ k'u bɛ Ala ka diinɛ kunbɛn, wa yabghunaha iwajan, u bɛ tila k'a fɔ u bɛ jogojugu ɲini ka da la tara na nege bɔ. O kɔrɔ ye k'a kuru ka bɔ a ta sira kan, k'a kuru ka bɔ a ta sira kan. Ɔ, o dɔ ye tiɲɛ lajɛ silamɛya kɔnɔ. A fɔra ko ka niyɔrɔ fila di cɛ ma, ko ka niyɔrɔ kelen di muso ma. Ɔ, mais ni i yɛrɛ ye kafiriw kumakan mɛn o la, ka kuranɛ yɛrɛ nkalontigiya pewu ni nin kumakan ninnu, k'a fɔ Ala ye cɛ kusaya muso ye, mais k'a sɔrɔ Ala bɛ kuma ni kodɔn de ye, an ka hɛrɛ bɛ min na. An y'a fɔ yan siɲɛ caman, tiɲɛ de don, cɛ ka tiɲɛ ka ca muso ta ye, a double de don. Mais cɛ ye jɛni ye? I balimakɛ min bɛ so, balimamuso bɛ tiɲɛ ta k'a to so, a ma furu fɔlɔ, jɔnni b'a balo yann'a ka furu? A balimakɛ, parce que fa sara. O tuma na ale bɛ ka tiɲɛ dun min dira kɔrɔkɛ ma walima dɔgɔkɛ ma, a bɛ k'a dun, ale ma furu fɔlɔ. N'a furula fana ka taa cɛla la, n'a gwanna a bolo, a bɛ tila ka segin so de. Tiɲɛ tilala ni balimakɛ min cɛ, n'o o ye balimakɛ ɲuman ye, o bɛ tila ka jɔ n'a ye kun. N'ale yɛrɛ mana a den min mana kɛ kɛɲɛkɛ ye, ni fa y'o gɛn, o bɛ tila ka na balimakɛ de fɛ yen. Balimakɛ bɛ tila k'i jɔ n'o ye. O tuma na balimakɛ yɛrɛ ma fɛn sɔrɔ. O ɛ, tila kelen dira nin ma, musaka t'o bolo. Tila fila dira nin ma, k'o ka du ta. Ɛ, o bɛ tile joli kɛ? Mais san 20 kɔfɛ, nin denw nana yɛlɛmɛ du kɔnɔ. Tuma na n'i ye silamɛya ka baaraw lajɛ, hakili b'a ye a bɛɛ bɛ kɛ tiɲɛ de kan. Alors bon, mais u ye silamɛya nangari ka fɛn bɛɛ da. O de ye nin ye ko wa yabghunaha iwaja, u b'a ɲini kuma bɛɛ ni silamɛya hakika min nana, ka se ka tɔgɔ tiɲɛ s'a ma, ka se ka mankutu tiɲɛ s'a ma, tari mɔgɔw na banna. Mana o tɛ silamɛya dama ye dɛ, o ye silamɛ yɛrɛw fana de ye. N'i ko i bɛ tiɲɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ, mutamasilimunaw n'u bɛ seli fo k'u ten fin k'a sɔrɔ firawunɛ ka kusu ye, olu de bɛ wuli ka gwara da u sɔnni tɛ se, u bɛ kulo baara bɛ tila ka kɛ. Tuma na a bɛ taa fo ka diɲɛ wuli. Ala ye mun fɔ olu la? Wa hum bil akhirati hum kafiruna. Wa hali u dalen tɛ lahara la. K'a fɔ lahara, u dalen t'a la, parce que maa o maa dara la niminɛ kɔfɛ ko kiiri bɛ yen, kiiritigi dun ɲɛ bɛ ko la, walahi ko dɔ bɛ yen, i tɛ sɔn, i tɛ sɔn fiyewu. N'i ye nitigi fɛn o fɛn sɔntɔ ye, mago t'a la ma, a dalen tɛ lahara ko la. I y'a ye? Naam, ulaika, a ko o tigilamaw, olu Olu ma kɛ mujizina k'u bɛ Ala kɛɲɛ diɲɛ na yan. Wa ma kana lahum a ma k'u bolo fiyewu Ala yɛrɛ kɔfɛ dɛmɛbaa k'o bɛ se k'u dɛmɛ. Dubileli bɛ kɛ o tigilamaw ye ɲangata cɛjugu la min na u kun kɛra u kun ma se ka mɛnni kɛ mɛnni ɲuman kɛ u yɛrɛ kun ma kɛ yubsiruna k'u bɛ yeli ɲuman kɛ i y'a ye o tuma na ala ko sa ko ulayika o tigilamaw lam yakunu mu'jizina fil ard minnu bɛ nin bɛɛ la ko ni ale ala mago sera u ma tuma o tuma a b'u halaki u tɛ se k'ale ala kɛɲɛ wa ma kana lahum min dunillahi min awliya wa dɛmɛbaa si t'u la ne ala kɔfɛ fana u jigi bɛ faama minnu kan u jigi bɛ nafolo min kan u jigi bɛ mori minnu kan u jigi bɛ doma minnu kan ko nin bɛɛ nkalon ayi ne ala kɔfɛ dɛmɛbaa tɛ jɔn na walahi ni ala ma sɔn dɔrɔn a banna mana mɛ ala b'u to yen min ka d'u ye u k'a kɛ yanni ala mago seli cɛw ma a ko nka n'a y'u tɛgɛ ta yudaafu lahumul azabu a bɛna ɲangata de doubler ni 100 don a b'a kɛ 200 ye wa ma kanu yastati'una sam'a mɔgɔw kun don u kun ti u kun tɛ se ka mɛnni kɛ ɔ mɛnni u kun bɛ mɛnni kɛ o nka mɛnni ɲuman u kun t'o de kɛ ni ne ko e ma sisan wuli ka ji soli ka di yan min na ne taara ka na ka na e sigilen sɔrɔ ɛ ne ko e ma ne ka kuma mɛn i ko n y'a mɛn dɛrɛ n ko i m'a mɛn kɔni i m'a mɛn parce que n'i kun y'a mɛn i b'a kɛ o n'i y'a ye i m'a kɛ i m'a mɛn tuma na u kun bɛ mɛnni kɛ u kun tɛ mɛnni ɲuman de kɛ ahan wa ma kanu yubsiruna wa fana u kun tɛ yeli ɲuman kɛ ala ye min jira u la n'o ye kuranɛ ye n'o ye kira ye sɔlɔ salam k'a fɔ n'i ye nin sira in minɛ i bɛ kisi u ɲɛw kun t'o ye wa u tulow kun t'o kuma ɲumanw mɛn naam ulaika allazina olu de ye mɔgɔ ye sa khasiru u ye bɔnɛni kɛ anfusahum u yɛrɛ kun na maa m'u bɔnɛ dɛ u yɛrɛ de y'u yɛrɛ bɔnɛ wa dalla anhum fɛn tunun'u na fɛn min kanu u kun kɛra yaftaruna u kun b'o min nkalon da u yɛrɛ la u kun y'o min labɛn u yɛrɛ ye n'o y'u ka boliw ye n'o y'u ka dɔnni ye n'o y'u ka bonya ye n'o y'u ka nafolotigiya ye o min n'u jigi tun b'u ka karamɔgɔbaw kan walima ne ye kalanba kɛ nin tɛ tiɲɛ ye ɛɛ n ko o de la a fɔra ko cɛw bi dɔn ni tiɲɛ de ye mɛ tiɲɛ tɛ dɔn ni cɛw ye ne y'a fɔ yan siɲɛ caman cɛw bi dɔn ni tiɲɛ de ye mɛ tiɲɛ tɛ dɔn ni cɛw ye o exemple sisan ni mɔgɔ fila nana a ka alimamiba nana a ka dugu vagabond dɔ nana u fila nana ɲɔgɔn fɛ saga sirilen don juru la a fɔra nin ye mun ye vagabond in ko ko saga don alimamiba ko ko misi don mɛ yen vagabond ka kuma bɛ bila bɛɛ b'a dɔn saga don nka karamɔgɔba min ko misi don a bɛ fɔ e misi don mɛ e yɛrɛ da de b'a fɔ misi don nka i dusukun b'a fɔ ko nkalon ko saga don o tuma na cɛw bi dɔn ni tiɲɛ de ye nka tiɲɛ tɛ dɔn ni cɛw ye tari i m'a faamu de a n'a ka maalankolonya ale ye min fɔ n'o ye tiɲɛ ye dusukun bɛɛ y'a ta parce que bɛɛ y'a dɔn wulibali don mɛ maaba dɔ kumana o n'a ta ma kɛ kelen ye o tuma na ale ka kuma bɛ bila ka maaba ka kuma ta da la nka dusukun zɔn tɛ o kɔrɔ ye cɛ bonya tɛ se ka tiɲɛ yɛlɛmɛ n'i ye tiɲɛ minɛ de i bɛ bonya e y'a faamu o tuma na khasiru anfusahum u y'u yɛrɛ ni bɔnɛ wa dalla anhum ma kanu yaftaruna u tun bɛ nkalonbatigɛ min na ka da ala la u tun bɛ namara ni janfa min na ala tɔgɔ la o bɛ tunun u na pewu u ka yɛrɛ bonya yaada n kalannen don walima boli walima n jigi bɛ n ka sebe ni n ka nasi kan o bɛɛ bɛ tunun la. Kana siga, siga kɔni tɛ nin na bilen o, k'a fɔ nin kafiri ninnu lahara don kɔni olu tigitigi el akhsaruna, n'i bɛ bɔnɛbaa ɲini olu don, olu de sɛbɛkɔrɔ bɔnɛnen don, bɔnɛ kɔda b'olu de na. I k'a dɔn mɔgɔ minnu sa n'olu limaniyara segin u tilala ka baara kɛ salihati baara ɲuman na, wa akhbatu u tilala ka siran ka n'u ma yɔrɔ la, o tigilamaw olu de ye alijinɛso dungo ye, olu tigitigi alijinɛ in kɔnɔ khaliduna o duumɛnen bɛ. Ala k'an don a la. Mana ko ina lezina o don wa mɔgɔ minnu limaniyara wa amilu salihati ka da Ala la tɛ dɛ, ka tila ka baara ɲuman kɛ. N tɛ seko ka kuma kɔni, nin ye setigi Ala kumakan de ye. Mɔgɔ minnu dara Ala la ka tila ka baara ɲuman kɛ, wa akhbatu, ɔ ikhtibatu in sa kuma caman bi o yɔrɔ in de la. Ikhtibatu ko wa akhbatu, tafsiri dɔ ko wa anabu, u segira ka na Ala ma. U tun bɛ walejugu min na o bɛɛ dabilala, u segira ka na Ala ma. Hadisa caman b'a fɔ ko akhbatu kɔrɔ de ye anabu, u segira Ala ma. Dɔwɛrɛ ko akhbatu k'o kɔrɔ de ye khafu, k'u siranna de Ala ɲɛ. Ɔ o tuma na i segira Ala ma, i siranna Ala ɲɛ, ninnu bɛɛ bɛ baara kɛ kunun kelen kɔnɔ. Ayiwa, kelen ko akhbatu ila rabbihim bimana itma'annu, ko u dusu fara Ala la k'a dɔn an ka hɛrɛ ni tɔɔrɔ bɛ Ala de bolo, n'a ko min a b'a kɛ. Ko el ikhbatu, ko ikhbatu yɛrɛ de kɔrɔ ye at-takhashu'u wa tawadu. Ahan, o tuma na ila rabbihim min filɛ nin ye sa, mais a ma ila rabbihim fɔ yan dɛ, a ko wa akhbatu ila rabbihim, i y'a dɔn a y'o de fɔ, wa akhbatu ila rabbihim. A ko o kana minnu ko ko siran don, ko n'a fɔra ko siran don, e bɛna fɔ ko a bɛ fɔ cogo di mɔgɔ siranna ilallahi. O tuma na minnu ko k'u dusu fa Ala la k'o de don, walima minnu y'a f'u ka kuma na ko anabu k'o de don, ko o tɛ se k'ale ta in nafiyu, ale min ko ko Ala ɲɛsiranɲɛ de don, ila b'a la, o tuma na a tɛ se k'a fɔ wa khafu ilallahi. Bon a ko o de don tigitigi ila rabbihim, ko a kɔrɔ de ye wa ma'anahu ila rabbihim yɛrɛ de kɔrɔ ye lirabbihim, ila rabbihim k'o kɔrɔ de ye lirabbihim. Wa zalika anna al-araba tada'u lama mawdi'a ila, u bɛ lamu bila ila nɔ na, wa fana u bɛ ila fana bila lamu nɔ na siɲɛ caman arabukan na. Ko Ala yɛrɛ ko kama qala ta'ala bi anna rabbaka awha laha zalzala, k'a sɔrɔ a kɔrɔ de ye bi ma'ana awha ilayha, awha ilayha, mais a ma sɔn ka ilayha fɔ, a ko awha laha, a ye ilayi tigɛ ka bɔ a la. O tuma na ko arabukan na a bɛ fɔ quoi. O tuma na ni n'ale ko siran don, u siranna Ala de ɲɛ, parce que siran kɔrɔ ila tɛ fɔ siran na, mais ila bɛ fɔ li la. O tuma na wa li yɛrɛ bɛ fɔ ila la. O tuma na a y'o de fɔ wa awha laha. O tuma na ka sɔrɔ ka sɔrɔ min yɛrɛ don wa awha ilayha de don, a ye ilayha tigɛ k'a kɛ laha ye. O tuma na a ko ikhtibatu in wa akhbatu bi maana u siranna. Bon n'o m'i diya yɛrɛ, wa akhbatu u y'u yɛrɛ segin ka na Ala ma ka b'u ka baara jugu kɛlenw na. Wa akhbatu u siranna Ala ɲɛ. A fɛn o fɛn man'i diya, a bɛɛ ye kuma kelen de fana ye, hali n'u fɔcogo tɛ kelen. Wa akhbatu lirabbi ko wa u siranna u ma ye. Ɔ ko kuma kɔrɔ de ko o tuma na ni e ye ila in ye, ko e b'a fɔ o tuma na siran tɛ se ka kɛ ila ye quoi. Bon a sɔrɔla ka nin zalizala ta in de ye k'o f'i ye, ilayha kɛra laha ye. Na ila rabbihim ulaika ashabul jannati, k'olu de ye alijinɛ dungew ye, minnu bɛ taa don alijinɛ na. Jɔnniw bɛ don alijinɛ na? Minnu dara Ala la, wa amilu salihati, ka baara ɲuman kɛ, wa akhbatu, ni ka sɔrɔ k'u yɛrɛ di Ala ma, ko olu de bɛ don alijinɛ na. Ni seko bɛ min don ko tɛ dɛ, ayi, i karamɔgɔ ko a bɛ min don alijinɛ na ko tɛ. Ala ko minnu bɛ don alijinɛ na, olu de fɔra i ye sisan. Kuranɛtigi ye nin de fɔ: ka da Ala la, ka baara ɲuman kɛ, k'i yɛrɛ di Ala ma, ko nin de ye alijinɛ na denw ye. Na hum, olu tigitigi, fiha khalidun, olu kɔni duumɛn bɛ alijinɛ de kɔnɔ. Ala k'a nɔgɔya an ye. Jamakulu fila taamasiyɛn, n'o ye kafiri ni mumini ye, a b'i n'a fɔ fiyentɔ ani tulo geren ani yelikɛla ani mɛnnikɛla. Yala yastawiyani, k'olu bɛ se ka kɛ kelen ye wa? Masalan, jateminɛ na, o a fɔ a t'a miiri dɔɔni ka hakili sɔrɔ. Afala tattaizuna, a fɔ a tɛ waaju ka ko dɔn. I y'a ye sa wa? A ko sisan masalul farikayini, o don wa? A ko jamakulu fila misaliya lajɛ dɛ. Farikayini ye jeni ni jeni ye? Kafiri ani mumin. Kal a'ama, ko a b'i n'a fɔ fiyentɔ, fiyentɔ min t'a se yɔrɔ sɔrɔ fiyewu n'i m'a fɔ taa yan walima segin yan. A taatɔ b'i ci minɛnw na, a bɛ dɔw mako sa, a b'a yɛrɛ jogin. Ko o ni mɔgɔ min tulo gerennen don, n'i y'a wele ko na yan, a t'a mɛn. Ko ani mɔgɔ min bɛ yeli kɛ, a ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ la, a tulo bɛ kuma bɛɛ la, wa sami, a tulo bɛ fɛn bɛɛ la. Ko yala olu bɛ se ka, nin fila bɛ se ka kɛɲɛ wa jate yɛrɛ la? Afala tazakarun, a fɔ a tɛ kɛ hakilitigi ye? Fiyentɔ ye jeni ye? Tulogeren ye jeni ye? Min ma sɔn ka tugu Ala kɔ, min ma Ala ka danw fɛ, a bɛ ci ci fɛnw na, a walimusow b'a bolo, walinafolo b'a bolo, hasidi don, a bɛ mɔgɔw kɔrɔfɔ. O kɔni, a b'a yɛrɛ mako sa, a bɛ mɔgɔw mako sa, sabu n'a welela a t'a mɛn, a tulo gerennen don, ɲɛ fana fiyennen don, a t'a sen dayɔrɔ dɔn. Ko yala o ni maa bɛ kɛɲɛ wa, min selila ka siran Ala ɲɛ, ka walimuso to yen, ka mɔgɔ kɔrɔfɔ dabila, ka hasidiya bɔ a yɛrɛ la? Ko nin fila bɛ se ka kɛ kelen? U ka jan ɲɔgɔn na dɛ. Ala k'an fara ɲuman kan. Yala aw ti waaju? Afala tazakarun, a ti taasi ka miiri min bɛ se k'aw bila sira ɲuman kan? Ninnu tɛ se ka kɛ kelen ye dɛ. Naam, kana siga, tiɲɛ yɛrɛ tigitigi la, arsalna, ne Ala ye cili kɛ, n ye Nuhun ci, n y'a ci a ka jamakulu ma. N ko ne Ala, ne Nuhun, ne bɛ aw adamadenw ye bagabagalikɛba la, bagabagali min bangenen don. Ɔ, Ala ye nin de fɔ ko walakad arsalna nuhan ila qaumihi, ne Ala ye Nuhun ci ka na a ka jamakulu ma. N y'a fɔ a ye de a k'a fɔ mɔgɔw ye anni lakum nazirun mubin, k'a fɔ ne ye aw ma bagabagalikɛla ye, bagabagali min bangenen don. Bagabagali jumɛn bangenen tɛ? N'i nana ko i bɛna mɔgɔ ka so ci, a t'i ci kun dɔn na, o tɛ mubinu ye dɛ. Nka i ko mɔgɔ ma jɛnɛya dabila, fara walimuso la, n'o tɛ i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ, aa, o bagabagali, o ye mubinu ye dɛ. Min b'a kɛ, a y'a dɔn a man ɲi, a yɛrɛ b'a dɔn nin ye ko ye, nin man ɲi. Walinafolo dunna, a ye haramu dun dabila, a bɛ don alijinɛ na. N'a ye haramu dun, a bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ. Aa, o naziru mubinu, o bangenen don. Tuma na ko ale nana de lakum naziru mubin, ka na aw bagabaga, bagabagali min a bangenen don. N'i y'a fɔ a tigi ye, a t'i ɲininka ko mun na. A bɛ se k'a fɔ de aa, ne ma se ka nin dabila, nka i ta tɛ tiɲɛ ye, walima ne m'a faamu la, o tɛ se ka fɔ. O de la n y'a fɔ a ye don dɔ la, u ye yahudiya dɔw labɛn pour que ka taa kira lebu. O taara tile kira fɛ yen. Nafoloba bilalen b'a ka bolo kan, jama b'a kɔ. U ye kira lamɛn sɔgɔma fo wula fɛ. Wula sera, a ye sira ɲini, a taara. A ka mɔgɔw ko a ma ko nin y'an kabako ye. A ko an ɲɛna i bɛna ɲininkali gɛlɛnmanw k'a la tari an na se k'an sago sɔrɔ. A ko la, ko kabini n y'a lamɛn, a ma foyi fɔ maa kan ka maa ɲininka ko mun na. A ye fɛn o fɛn fɔ diɲɛ na, hakilima sɔn b'a bɛɛ ma. Ko n bɛ mun f'o ye? Ko wa ne yɛrɛ bɛ don nin diinɛ na dɛ, walahi. A ma foyi fɔ, a ye sinji tugu. E b'o tigi ɲininka mun na? A ye hinɛ ɲɔgɔn na, i b'o tigi ɲininka mun na? Fara walimuso la, i b'o ɲininka mun na? A kana hasidiya kɛ, i b'o ɲininka mun na? Tuma na ko a ma foyi mɛn kira da ma, a kan ka maa ɲininka k'u ye nin fɔ ka da mun kan. Tuma na a bɛ fɔ ninnu de ma silamɛya. U ye nin de tɔmɔ tɔmɔ ka bɔ a la pewu, ka sɔrɔ k'a tɔ kɛ birika wuli ye. Seli tɛ dɛ, birika wuli wa, parce que Ala t'a yɛrɛ sɔsɔ. Ala de ko seli b'an jogo ɲɛ. Ni seli kɛra, jogo bɛ ɲɛ. O Ala bɛ nkalon tigɛ wa? U ye kira ɲininka sɔlɔ sala, mɔgɔ min bɛ seli ko mais foyi ma bɔ a jogo la, ko tari o bɛ cogo di? A k'o ka seli b'a janya Ala la. A seli o seli, Ala bɛ distance dɔ don a n'a cɛ. Salatuhu wal munkar. Ayiwa, e y'a faamu, mɔgɔ min ka seli ma se k'a jogo dilan fiyewu, kira ko i seli o seli, o bɛ dɔ don i ni Ala cɛ janya na. Tuma na anw fɛ, seli ka dɔgɔ, tenduru ka wuli de ka ca. Selila ka dɔgɔ dɛ. An t'o o fɛn kɔnɔ, nka an bɛ tɛmɛ ni walanda ye. Ne kɔni nana k'aw bagabaga. O ye kira ka kuma de ye dɛ, ko ale nana ka u bagabaga ka bɔ wale jugu la, bagabagali min na maa ti maa ɲininka ko mun na. Naam, a dɔ ye jumɛn ye? An la taabudu, ko aw kana batoli kɛ fiyewu fo n'a kɛra Ala ye. Ne Nuhu, ne bi siran aw kan don ɲangata ra, alimin, don min ka gɛlɛn. Ɛɛ, a ko n ka mɔgɔw, ne kɔni nana, Ala ye n ci a ma dɛ. A kana maa wɛrɛ bato Ala kɔ, a kana maa wɛrɛ bato Ala kɔ. O de ye nukutatu dayira ye. Mɔnturu pivot, a bɛ boli pieds min kan, wonin min kɔnɔ, o de ye ko a kana ma foyi bato Ala kɔ. O tuma na silamɛya fɛn bɛɛ, o de ye pivot ye sa, min bɛ munumunu o dayira in kɔnɔ. Bon, mais a kana foyi bato Ala kɔ fo an k'a dɔn o ti foyi di, fo an ka fɛn dɔ de dɔn k'o sabati an bolo. O ka kan an ɲɛsinfan ye, an ka siran ɲɛ, an k'a dɔn. O tuma na n'o y'an bila min na, an b'a kɛ. Ala dɔn wajibiyara nin yɔrɔ in de la, n'a bɛ fɔ a ma ko tawhidu. U tilala k'o de ci sa. Ala yɛrɛ ɲinitɔ i fɛ, i bɛ taa tunu o kɔnɔ, i t'i yɛrɛ ye bilen, i tɛ Ala yɛrɛ ye bilen. Ahan, i t'i yɛrɛ ye bilen, i tɛ Ala ye bilen. Tawhidu, anw b'a fɔ o kalan ninnu sira caman bɛ yen, tawhidu tɛ, ilhadu de don. Ala kelenbandiya tɛ, ka tunu Ala la de don. Ala kelenbandiya mana foyi kama ko i k'a dɔn. Furaw filɛ nin ye. Ne ka furanin dɔ bɛ yen, n b'a kɛ ɲɛ kan. A foroko tununna n bolo. Cɛnin bɛ taa san don o don, a b'a yelen dɔn. Sisan sisan, a taara farimasi na, a ye fura in jira ko nin de don. Farimasi ta y'a ta ka d'a ma, a y'a lajɛ, a ko nin don. Farimasi ko ko non, ko tant que ordonnance ma na, a foroko ma na, ko hali n'i y'a yelen dɔn, an tɛ se k'a feere i ma. Mun na? Parce que min b'a di, o b'a dɔn min don. A kana na fɔ ko fɛn dɔ don, forokow bɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ, a ka taa dɔ ɲɛ ci ka n'a tɔgɔ da olu kunna. O tuma na pharmacie tigi siranna fura ɲɛ, parce que a b'a dɔn. A siranna ɲɛ. Ɛ, n'o tɛ, e ye feerekɛla de ye, i t'i ka wari minɛ. A ko la. A tɛ se ka feere fo foroko in de ka na walima a tɔgɔ ka dɔn. Mais n y'a yelen dɔn nin don, u ma sɔn. Tuma na i bɛ mun faamuya? Fɛn dɔnni, n'i ye fɛn dɔn, i bɛ siran a ɲɛ. Tuma na tawhidu nana dɔrɔn, an ka Ala dɔn. N'i ye Ala dɔn k'a dɔn, i ka hɛrɛ b'a bolo diɲɛ na yan, i ka hɛrɛ b'a bolo lahara, i ka tɔɔrɔ b'a bolo diɲɛ na yan, i ka tɔɔrɔ b'a bolo lahara, k'o maa bɛ yen, a ɲɛ b'e la, i sunɔgɔbaatɔ dibi la, i bɔlen yeelen la, min b'i kɔnɔ a b'o dɔn. N'i y'o bɛɛ dɔn, i bɛ siran a ɲɛ. N'o kɛra, yɛlɛmɛ bɛ don i ka sulu, i ka maaya kɛcogo la. Tuma na silamɛya nana nin de kama. O tuma na kira ka welekan fɔlɔ kɛra mun ye? Ko a kana maa wɛrɛ bato Ala kɔ. A ko nka ne bɛ siran aw ɲɛ dɛ, ne bɛ siran aw ɲɛ azaba yawmin alimin, don gɛlɛn ɲangata la. N'an m'a kɛ k'a ɲɛ, lahara don ɲangata ka gɛlɛn. Han, Nuhu bɛ ka nin de fɔ a ka mɔgɔw ye tan. Mana n'i ye Ala dɔn, e bɛ siran a ɲɛ. O de la Ala yɛrɛ ko a ye n dɔn fɔlɔ yann'a ka n bato. Ɔ mais o bɛɛ tora yen. Hayya alal fala, hayya alal sala, mikoroba de bɛ siri ka kule jabbar. Walahi, mikoroba de bɛ siri ka kulo. O de kɛra diinɛ yɛrɛ ye, ka si ka kulo fo ka taa dugu jɛ. Nkalon don, walahi nkalon don. Dɔ nana kira yɔrɔ la sala salam, ko ale t'i fɛ ka foyi kɛ farida dama kɔ, ko tari ale bɛ don alijinɛ na. Ko n'o dafara, walahi i t'i jeni. N'o dafara, i t'i jeni. Mais anw bɛ si ka seli fo ka taa dugu jɛ, kelen t'i minɛ. Mun na? Hasidi kɔnɔ falen dɔ halakili ɲinini na. Ala bɛ e ka seli jumɛn na? Han, n y'a fɔ sisan, walahi an ka karamɔgɔbaw tɛmɛna, waliyuya ni fɛn bɛɛ de bangenw na. Mais n'i y'u ka Ala tɔgɔ yɛrɛw ta k'a lajɛ, e yɛrɛ min bi i bɛ se ka fɔti 100 bɔ Ala tɔgɔ kelen na, bilahi. Mais o Ala tɔgɔ min sɛbɛn cogo man ɲi, ni fɔti b'o la dɛ, o de tun bɛ kuru ka d'i ma, a b'i mago ɲɛ. Sabu min b'a d'i ma, Ala mago t'a la a bɛ ka min d'e ma. Ala mago b'a la de, a ŋaniya ye mun ye? A y'a karamɔgɔ barika ɲini, a y'a bangebaaw barika ɲini, a ye adamadenw gasi fɛngɛ. N'o nan'i sigi, n'o ye fatiya sɛbɛn a kunjugu kan, a sɛbɛncogo yɛrɛ ma ɲɛ parce que kalan t'a la, k'o papiye kuru ka d'i ma, o minɛ dɛ. Papiye in tɛ o, a dibaga don. Moriya tun b'i ten de. Mais e bɛ kalanyɔrɔ la, e yɛrɛ ɲɛ bɔlen don i karamɔgɔ muso fɛ. N'a fɔra min kɛ, i ti sɔn. E n'o danga bɔlen don. Dangaden dɔ fana kɛn bɛ k'a bangebaaw ko ta, o n'an bɛ se ma ko mako dilan. Ɛ, k'a fɔ i ye fɔti kɛ tɛ dɛ, kuranɛ yɛrɛ ta dɔrɔn, i k'o kuru k'o sɛbɛn d'a ma, a ka taa n'o ye. Y'a dɔn fɔti t'o kɔni. A si o si, a kun danga dɔ bɛ jigin a kan. Barikaw de tun bɛ baara kɛ ani Ala dannayaw. O barikaw de banna. Ala dannaya tɛ yen, dusukun man ɲi. E sigi bɛ Ala ka so kɔnɔ, walima e sigi b'i ka moriya kɛyɔrɔ la, e bɛ k'a miiri dɔrɔn karisa ni karisa, u bɛɛ ta ka tiɲɛ. Ni tasuma y'u minɛ dɔrɔn, o de ka di ye. Ala ɲɛ b'o la e dusukun na. E bɛ sɔrɔ k'o sɛbɛn kuru ka di maa ma, Ala b'o minɛ wa? Nin dama dama de b'an kan, walahi. N'o tɛ, dugawu bɛ yen bi, Ala tɔgɔw bɛ yen bi. Aa, an karamɔgɔ, an mɔkɛw kun t'a dɔn. Ayi, u m'a y'u ɲɛ na yɛrɛ. Nka u ka sɛbɛnnen fɔti man ɲi, o de ye kow dilan. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. A y'a janto barika la dɛ, ani Ala ka y'i kɔnɔ kɛ mɔgɔw fɛ. I dusukun ɲɛ dɔrɔn, bɛɛ ka bila i la, Ala t'i labila fiyewu, bilahi aliyil azim. Mɔgɔw kanu ni hɛrɛ ye, i ka mɔgɔw to Ala bolo. I y'a ye ko mɔgɔ yɛrɛ min bɛ siran Ala ɲɛ, o ye minnu bɛ Ala dɔn de. N'i ye Ala dɔn, i bɛ siran ɲɛ. Nka Ala ma dɔn, anw ta kɛra dɔrɔn a ye seli, hayya ala fala, hayya ala sɔla. Mun b'i kɔnɔ ka taa? I ye dumuni jumɛn kɛ? A bɔra min? Dulɔki min b'i kan na, a bɔra min? I n'o bɛ t'i kari misiri kɔnɔ k'o de ye selilaw ye. Nkalonfin. Birika wulila ni selila ka jan ɲɔgɔn na, mais u bɛna a bɛɛ ye. Walahi Ala b'a bɛɛ yir'u la yan, siga t'a la fiyewu. Naam. Jamakulu minnu kafiriyara, olu y'u kanto Nuhu ka jamakulu la: anw kɔni ma e ye cogo wɛrɛ la, e tɛ foyi ye fɔ farikolotigi misilana, anw bɔɲɔgɔnko. Wa anw ma e yɛrɛ ye koyi ko maa tugura i la, fo n'a kɛra mɔgɔw ye dɛ, olu tigitigi, an ka dugu maa lankolon, maa lafulenw, badiya rayi, minnu ka faamu tɛ ma taa yɔrɔ la. Wa anw ma yeli kɛ aw yɛrɛ ye anw kan fusamantiyara, bali o kuma yɛrɛ to yen dɛ, anw b'aw jate kazibina, nkalonbatigɛlaw de ye. O tuma na badiya rayi, kuma caman fɔra a la k'a fɔ anw ma aw ye ko maa si tugura e Nuhu nɔfɛ fo an ka dugu maalankolon, tɛgɛ jɛ dɛsɛbaatɔ dama de b'i nɔfɛ, badi arayi, minnu ka faamu ye ni ko min wulila u t'a ɲɛɲini, u b'u kara a la, olu dama de b'i nɔfɛ. O tuma na badi arayi, o de ye kuma caman fɔra a la. Badi arayi, zahira rayi, minnu ka yeli ye sɔtihiya ye, u ti foyi ye kɛnɛma sanfɛ kow kɔ. Bon, o ye ni mɔgɔ min ye a kuma kɛ, kuma bɛ ka fɔ minnu ma arazilu, an ka maa lafulen de tugura i kɔ, hakili tɛ minnu na. Ɔ nka badiya rayi, a bɛɛ ye zahiri kelen ye ko, nka anw b'a ye maa si tugun t'i la an ka maalankolonw kɔ, wa o ye kɛnɛkanko ye, c'est à dire u tɛ mɔgɔ, c'est à dire kodɔnnaw tɛ dɛ. Sisan badi arayi, wa o de ye kɛnɛkanko ye, maa si tugun t'i la an ka maalankolonw kɔ, wa o ye kɛnɛkanko ye, a bɛɛ maalankolon, wa o ye kɛnɛkanko ye. Wa o tuma na o de bangenen don quoi, bi maana u ko ko zahiru rayi fima yazharu yazharu lana, a bɛ bange anw ye de k'a fɔ aw kɔni ye maalankolon de ye min tugula Nuhu nɔfɛ quoi. Mana fɔlɔ ta ye, o bɛ nasabaya ka na u yɛrɛ wasufu de ma, maalankolon don, hakilintanw don. Mais nin na, an ka dugu maalankolon de tugulen b'i kɔ kɛnɛkan ye la, a bɛ ye ten de k'a fɔ maa ɲɛnama t'i nɔfɛ. Naam, nin bɛɛ ye kelen kelen ye. Wa an ma fisamandiya foyi ye aw la anw kan k'a fɔ dugu in na yan, hɔrɔnw dɔnnen don, maa sɛbɛw dɔnnen don, anw ɲɛ tɛ maa si la ko fisamandiya b'o la e n'i ka jama na anw kan. A man kusa anw ye han. Wa anw t'aw filɛ foyi ye nkalonjugutigɛla kɔ. Ɛ lahara bi se dɛ, an k'an ka boliw bila. Nin ye kuma jumɛn ye? Tuma na an kɔni b'aw filɛ nkalontigɛlaw de. Na kala nabila Nuhu ko: ɛ y'an ka mɔgɔw, aw y'a ye cogo di ni ne kɛra ala bayinatin, n bɛ ka min fɔ nin ye ko n bɛ tiɲɛ kan ka bɔ ma yɔrɔ, wa Ala ye ne sɔn hinɛ na, n'o ye nabi ɲumanya ye ka bɔ Ala yɔrɔ. Fa amiyati alaykum, tununi kɛra aw la o ko in hakika la. O tuma na anw b'aw wajibiya o ko in kan wa, ka sɔrɔ aw ni nin kiraya in ye karihuna, a t'a fɛ. Mana nin b'a yira i la, Ala ka diinɛ foyi ma na ni karabali ye. Aha, shukran lakum. I y'a ye dɛ, a ko ya qawmi ra'aytum, aw y'a ye cogo di, in kuntu ala bayyinatin, aw banna ne na. A nka n'a sɔrɔla ne ta ye tiɲɛ ye, aw bɛna kojugu sɔrɔ sa dɛ. Han, min rabbi, ka bɔ ma yɔrɔ, wa ataniya rahamatan, Ala ye ne sɔn hinɛ na. Hinɛ ye jumɛn ye? Ala ye n kɛ nabi ɲuman ye, ne ye kira ye, nabi ɲumanya dira ne ma, min indihi, ka bɔ Ala yɛrɛ yɔrɔ. Fa amiyat alaykum, nka o ko dogola aw la, o ko tununa aw la. O tuma na a kalancogo dɔ bɛ yen fa amiyati, a kalancogo dɔ bɛ yen fa umiyati, a kalancogo dɔ bɛ yen Fa ammaha alaykum. A bɛɛ ye kuranɛ kalancogo ye. I mana fɔ nin fɛn o fɛn na, nin bɛɛ y'a kalancogo dɔ ye. Naam, anulzimukumuha, o tuma na ne Nuhu bɛ se ka aw diyagoya ko fo aw ka don n ka diinɛ na wa, k'a sɔrɔ a yɛrɛ banna na? Wa antum laha karihun, k'a sɔrɔ a yɛrɛ banna na. Ne Nuhu b'aw diyagoya ko aw ka don k'a sɔrɔ a banna wa? Ɔ, o tuma na nin b'a yira i la silamɛya, Ala ka diinɛ si ma na min ko a ye mɔgɔw faga, min ko a ye mɔgɔw diyagoya, min ko fo mɔgɔw ka don a la. La, a bɛ fɔ de u waaju, Ala ye min fɔ a f'u ye, u ka ɲɛnamaya ɲɛ f'u ye, lahara f'u ye. Ni min y'a faamu, o bi don. Ni min m'a faamu, kiiri bi tigɛ. Mais a y'u faga, parce que ni wajibiya kɛra fɛn na dɔrɔn, a tiɲɛ ka dɔgɔ. Han, ni wajibiya nana dɔrɔn, a tiɲɛ ka dɔgɔ. Silamɛya ka kɛlɛ caman kɛra difa difa u de n b'i yɛrɛ ɲini ani n nana bi kan, o tɛ kelen ye dɛ. Mana diinɛ nana sɔn nɔgɔya de la. Diyagoya yɛrɛ tɛ se ka mɔgɔ don diinɛ na. Diyagoya bɛ se k'i bila ka diinɛ baara kɛ, mais diyagoya tɛ se ka mɔgɔ da Ala la. Maa o maa ma da Ala la, n'i ye marifa t'a nɔfɛ, n'i ma seli n b'i fa, n'a sirann'i ɲɛ, a bɛ wuli ka seli. Ni sunkalo sera, a sirann'i ɲɛ, a bɛ sun, mais a dusukun na, a bɛ ka ka siran e de ɲɛ, nka a dan tɛ Ala kɔni na. I tɛ se k'o yɛlɛmɛ. O kira dun ko sɔlɔ salam, a ko limaniya in bi yan de. A y'a a ko hadisi jira fɔ siɲɛ saba. A ye takuwa ha, Ala ɲɛsiran ɲɛ, ko a bi yan de. A tɛ birika wuli la, a tɛ sunna na, a bi yan de, dusukun mana. La ikraha fi din, yɛlɛmɛ cogo si tɛ nin aya in na. Naam, y'an ka mɔgɔw, ne nun tɛ aw deli n ka kiraya kɔnɔna nin yɔrɔ la. Ne sara, o tɛ foyi ka masa in kɔ. Wa ne Nuhu ma kɛ ka mɔgɔw gɛn ka bɔ nɔfɛ minnu dara Ala la. Olu tigitigi rabbihim, u bɛna u ma kunbɛn ɲɔgɔnya don dɔ la. Nka ne kɔni, ne ɲɛ bɛ a yɛrɛw de la sa. Aw ye jamakulu ye, tajaluna, a tɛ ko in labanko dɔn. A bɛ laban cogo min na, aw t'a dɔn. Mana n'u y'o de fɔ, wa ya qawmi, ne ka jamakulu, la asalukum alayhi malan, n ti dɔrɔmɛ ɲini a fɛ n ka kiraya sara la. Aw bɛ se k'a fɔ a tɛ tugu ne kɔ parce que aw bɛ fɛ k'a fɔ ko n bɛna wari de minɛ aw bolo, n bɛna hɛrɛ minɛ aw bolo la. Ne ti dɔrɔmɛ ɲini aw fɛ. In ajiriya, ne sara kɔni, o tɛ foyi la illa alallahi, Ala min ye n ci, o de bɛ n sara. N ka baraji, n ka hɛrɛ, n ka tɔɔrɔ, Ala min ye n ci, a bɛɛ bɛ b'o de yɔrɔ, aw tɛ. Wa ma ana bi taridi lezina amanu, mɔgɔ minnu dara ne na, n'u tugura n kɔ, k'a fɔ n k'olu gɛn, n tɛ se k'o kɛ, parce que ko in gɔnnen, maaba ninnu y'a ɲini Nuhu fɛ, mɔgɔnin minnu b'a nɔfɛ nin ye, a k'a lajɛ, duloki kolontigi ninnu kasa bɔlen don, u ti ko yɛrɛ, olu de tugulen bɛ Nuhu kɔ. Olu maabaw ka bɔ u ka sobaw kɔnɔ ka n'u sigi nin fantanden ninnu cɛ la, ko vraiment u tɛ se k'o kɛ. Mana u ye mɔgɔ dɔw fɔ Nuhu k'olu gɛn, olu ka sigiyɔrɔ bila, mana maabaw bɛ se ka gɛrɛ a la. Ɔ, Nuhu y'o de fɔ, a ko n tɛ se k'o kɛ koyi. Ɔhɔn, ma ana bi taridi lezina amanu, mɔgɔ minnu kɔni k'u dara Ala la, hali n'u u kasa bɛ bɔ, ne tɛ se k'olu gɛn. Innahum mulaqu rabbihim, u n'u ma bɛna ɲɔgɔn bɛ ɲɔgɔn ye. O min ta ye tiɲɛ ye, min ta ye kalo ye, n'u ni Ala ye ɲɔgɔn ye, o bɛ ɲɛnabɔ. Aa, nka ne ninnu ɲɛ b'a la aw la sa, aw ye jamakulu de ye, tajahaluna, a tɛ Ala ko in yɛrɛ kalama. Ko in bɛna laban cogo min na, a t'a dɔn dɛ. Naam, y'an ka jama, mɔgɔ jumɛn don n'o bɛna ne ninnu dɛmɛ ka bɔ Ala ka ɲangata ma, ni Ala ka jɔnw gɛn? Aa, a fɔ a t'a miiri dɔɔni, a y'a miiri dɛ. Ni ne ye ninnu gɛn ko fantanw don. Sini bɛ Ala de bolo dɛ. N'Ala ka ɲangata ɲɛsinna ne ma, jɛni bɛ ne tila o Ala ye? A bɛɛ bɛ fɔ ta de koyi, ko maa ɲɛnama t'u nɔfɛ. Maa ɲɛnama ti aw kɔni nɔfɛ, nka a ye baara min kɛ, maa ɲɛnama si m'o kɛ dugukolo kan yan fɔlɔ. Aa, o ma kɛ dɛ, Mali dugukolo kan, o ma kɛ dɛ. Aa, dɔgɔtɔrɔso jɔlen filɛ nin ye, miliyariw ni kɔ, fantanw dalen b'a kɔnɔ. Hali a da lahara o ma, aw sacogo ka ɲi. Bilahi aliyul azim, fɛn bonya n'a dɔgɔya tɛ, ŋaniya min y'a kɛ de don. A faso kɔnɔ yan, maaba maaba kɔni ka ca, aw kɔni tɛ maa ɲɛnama ye, nka maaba minnu bɛ yan Mali dugukolo kan silamɛya tɔgɔ la, aw ye min kɛ Ala ka diinɛ na, a ma kɛ fɔlɔ. O tuma na, Nuhu ka maalankolonw de tugura a kɔ. Nuhu ko a tɛ se k'u gɛn. O tuma na, ko n'a y'u gɛn, n'Ala y'i yɛlɛmɛ ale nɔfɛ, ko maa tɛ se k'ale tila dɛ, a tɛ se k'u gɛn. Olu yɛrɛ de don, bɛɛ bɛna olu sɔrɔ yen. N'u b'u sɛbɛ la, bɛɛ b'u sɔrɔ yen. Naam. Wa ne t'a fɔ aw ma yɛrɛ i ko Ala ka nafolo kɛsu bɛ ne bolo min tɛ ban. Wa n t'a fɔ a ka tugu n na ko n bɛ gundo dɔn. Wa ne t'a fɔ ye malakun k'a fɔ ne ye mɛlɛkɛ nalen ye, n t'o fɔ dɛ, n t'o ye. Wa n t'a fɔ fana mɔgɔw ma a ɲɛw jɔn bɛ min na. A m'a fɔ minnu ka dɔgɔ dɛ, a ɲɛw jɔn bɛ minnu na khairan, ko Ala tɛna hɛrɛ k'u ye. Sini bɛ Ala bolo, Ala tigitigi, Ala de bɛ dɔnniya ni fɛn ye, fɛn min b'u dusukun na. Ni n y'o kɛ, ne na kɛ sa lemina tɔɲɔnikɛlaw dɔ ye dɛ. N ye nin fɛn minnu fɔ, ni ye n jɔ aw kɔrɔ o kelen o kelen kan, o tuma na ne bɛ kɛ tɔɲɔnikɛla ye. U ko ya e Nuhu, aa, i y'an sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ sa, i y'an sɔsɔli gɛlɛya yɛrɛ, i y'a caya. N'an ye kelen fɔ, i bɛ 10 fɔ. A bɛɛ ye dalilu dalilu ye. A ye ko in gɛlɛyara sa, i ka kuma cayara. Faatina, na an ma sa ni fɛn ye i bɛ ka ko min layidu ta ye, ni e kɛra sadiqina, k'u ye tiɲɛtigi ye. Kuma na sa, kuma in dabila. I ko i ye kira ye, i ko i tɛ mɔgɔw gɛn, i ko a donna tan, a bɔra tan. O tuma na, nin bɛɛ to yen sa. I m'a fɔ ɲangata bɛ Ala bolo wa? A fɔ a ka balawu jigin an kan n'i ta ye tiɲɛ ye sa, an bɛɛ ka halaki sa. Kuma in dabila. I y'a ye, u ye nin de ɲini sisan. Ɔ Nuhu, ni e ta ye tiɲɛ ye, an bɛɛ ka halaki sisan, halaki ka jigin an kan. Naam. Qala, nabila Nuhu ko innama, ko in bɛ cogo min na, Ala de bɛna a ma ni ɲangata ye ni Nuhu tɛ, n'a y'a diya de ko don. Nka a yɛrɛw kɔni ma kɛ ni Ala ka balawu bɛna ko a b'o kunbɛn, a tɛ se, a tɛ se ka Ala kɛɲɛ dɛ. N b'o kɔni fɔ a ye, ɲangata tɛ ne bolo, ne tɛ se k'a jigin aw kan, o fanga tɛ ne na. A k'a dɔn, Ala de bɛ ɲangata jigin aw kan n'a y'a ja. Nka n'a y'a ja don min na, a kana sigi, a tɛ se ka kunbɛn dɛ, a tɛ se ka Ala kɛɲɛ. N'Ala ka balawu ko a bɛ na, a tɛ se ka Ala kɛɲɛ dɛ. A bɛ jɔ ye wa? D'accord.